aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli ani tanuni ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ani waleɲuman dɔn. Ayiwa bi ye ntɛnɛn ye février kalo ale tile 13 san 2023 an b'o kɔnɔna na. Ni ye bi Mali ka kibaruyaw lase waati ye ka ɲɛsin aw ma. Aw y'a bisimila bi Mali ka don kibaruyaw kɛnɛ kan a bɛna di aw ma Bakari E Kulubali fɛ. Février kalo tile 12 san 1997 février kalo tile 12 san 2023 kunun karido février kalo tile 12 2023 o tun ye a san 26 ye. Awa tasuma wulila kati muguso la yanno no ye poudrière ye a ko kɔni a don ma dogo maasi la o la a kɛra araba février kalo tile 12 1997 ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko kati arabanin kelen a ko in senfɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ ɲango kisɛ folofololen minnu tora a ko kɔ walasa olu kana dankari maaw la. Ayiwa février kalo tile 12 tɛmɛnen n'o tun ye kunun kari ye o tun ye a san 26 ye. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Gawo mara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ayiwa maa dɔ la ale kisira saya ma. I k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 22 o tɛmɛnen sanga 30 ye. I k'a dɔn k'a fɔ Gawo sigida min n'a bɛ wele ko 4e quartier ayiwa bamanci marifatigi dɔw ni minnu b'u natigɛma dɔn olu ye marifa ci ma kofɔlen in na nka a kɔni a joginna a ma to a la a taara ni ka dɔgɔtɔrɔso magwɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka lafiyaw kɛ. N'an bɔra Gawo mara kɔnɔ an bɛ taa Naran mara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ juma tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2023 ja min dara i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa jatigɛwale tigilamaw ɲɛ sɔrɔdasiw fɛ. I k'a dɔn ayiwa ni jatigɛwale tigilamaw tun ye ja da an ka sɔrɔdasiw ɲɛ sɔrɔdasiw kɔni wulikajɔ kɛ maa minnu ye a wale kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka tɛgɛ da a dɔw kan maa 20 u y'olu bunɛ u ni la ayiwa maa 1 o joginna sɔrɔdasiw fan fɛ maa 3 o kɛra maa joginnen ye. I ka dɔn an bɛ dugawu kɛ sa minnu joginna Mali sɔrɔdasiw fan fɛ ala ka lafiyaw kɛ. N'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi kunnafoniko nasiratigɛ la nin kɔni ye maa dabalibanko ye nin ye kabako ye Kita mara kɔnɔna na. Ayiwa i ka dɔn furuso kɔnɔna na cɛ ni muso cɛ ayiwa kumaw falili la ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ayiwa cɛ kɔni ye mugu ci a furumuso la a kɛra Kita juma tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2023 nɛgɛ ɲɛ 9 waati madame Samake M Keita ale kɔni joginna kosɛbɛ marifakisɛ fɛ a furukɛ kɔni fɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ waati jan bɔ ayiwa Samakela ninnu ka du kɔnɔna na cɛ waati sanga na ka waati ani a furumuso kɔni bɛ dalamankanw kɛ wa waati bɛɛ lajɛlen la a b'a jira k'a fɔ ko a bɛ furumuso in bunɛ a ni la i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a kɛ cogo min na. O la juma tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2023 nɛgɛ ɲɛ 9 waati ni maa kofɔlen n'a tɔ a ye ko Yaya Samake ale ye furukɛ ye ɲɛbɔla baarakɛla don wa basitigi don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kita ma a tun bɛ to ka kuma in fɔ a da la k'a fɔ k'a bɛ furumuso in bunani la a ye a ko kɔni waleya nka i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a y'i to bɛɛ lajɛlen kɔni kun ka sumalen sɔgɔmada fɛ a taara ka so kɔnɔ ni ka pistolet ta i k'a dɔn ni kana kisɛ yɛrɛ kɛ ayiwa furumuso in kan. I k'a dɔn k'a fɔ a kɔni joginna a ma ni ma to a la waati min na a ye wale in kɔni kɛ Yaya Samake yɛrɛ i k'a dɔn a ye bolili soya ni sigili kɔni ye maa si t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na o ye Yaya Samake a furumuso o ye Madi Keita ye ninnu tun bɛ Kita mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Kita sigida min ni a bɛ wele ko Bangoni nka n'u bɛ a dɔn Sadibugu ye i k'a dɔn ani Kita yɛrɛ dugu n'a cɛ bɛ taa kilomɛtɛrɛ 17 la o la madame Samake Madi Keita ale kɔni taara joona ni ka taa n'a ye Kita CSREF la an bɛ don min na ko bi i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni ladalen bɛ a bɛ ka furakɛ o la k'a ɲini don bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ne kɔni bɛ ayiwa Yaya Samake dɔn aw ka jija cogo bɛɛ lajɛlen la lakanaso minnu bɛ aw kɔrɔ ni ka a ɲɛsin yen ma ayiwa Yaya Samake yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ bi a bɛ ka ɲini an ka lakana tigilamaaw fɛ i k'a dɔn ko maa dɔ a bɛ bɔ Kati min bɛ Kulukoro mara kɔnɔ ko Yaya Samake ye Katika ye o la k'a ɲini don bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ne kɔni kɛra maa kofɔlen ɲɛfɛ aw ka jija ka kibaruya da lakanabaaw tulo kan walasa u bɛ se ka tɛgɛ da kan cogo min na. Awa n'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ commissariat min filɛ nin ye hippodrome na Bamakɔ ni a ɲɛmaa bɛ Kɔnpɔl Bɔkari Kulubali bolo i k'a dɔn olu kɔni tɛgɛ da siganɔma dɔw kɔni kan o la k'a sabu kɛ ayiwa plainte dɔ kɔni taara déposé yen nɔ école privée maa dɔ fɛ n'o ye Bakari Jara ye ale filɛ nin ye hippodrome yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ale ka nafolo dɔ sonyɛna ayiwa min bɛ t'i jɔ $2 million bɔɲɔgɔnko la sɛbɛn wɛrɛ la a yɛrɛ ka kalanso la ye
o la i ka dɔn a bɛ waati janbɔ min bɛ tali kɛ brigade recherche min ni o kɔni bɛ nin commissariat kofɔlen in na ni a ɲɛmaa bɛ lieutenant Isa Kumabolo ale kɔni ye ayiwa fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa ka se ka tɛgɛ da awa siganɔma kan ko la ni a tɔ ye ko Saka a si bɛ san 26 la i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni kɛra siganɔmaya ko la Marakakunbo i ka dɔn k'a fɔ ko nin ye tɛgɛ da kan yen nɔ a bɛ mina waati min na o y'a sɔrɔ 40,080 o kɔni bɛ a kun brigade recherche min bɛ ayiwa commissariat kunna fana kɔnɔna na olu kɔni ye tɛgɛ da kan o kɔni ye a ɲininka a ye jɔngala fɔ k'a fɔ min kɔni fɔra o kɔni ale nɔ bɛ o la o kɔni taara a siyɔrɔ lajɛ awa fana kɔnɔna na i ka dɔn kunnafoni minnu dira o de kɛra sababu ye ka se ka pistolet automatique dɔ n'o ye PA o sɔrɔla a siso kɔnɔna na o de la ayiwa maa kofɔlen n'o ye Saka ye a ye a yira k'a fɔ ale tun ye kalanso kofɔlen o gardien tun don ale kɔni ye nafolo in ta ni ka i digi ni yɛrɛ ye ka i dogo o la i ka dɔn kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin awa commissariat fila bɛɛ lajɛlen ma hippodrome ta ani fana ta ka sabu kɛ u y'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka Bakari Jara ale ka kalanso nafolo min tununa ye n'o ye $2 ye o bɛ se ka ye cogo min na ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛ dan sigi aw ka bi dɔn kibaru la an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn n'aw ye diya ninnu sɔrɔ aw ka kɛ u fɛ wa aw k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ